Fespaco farafinagun jabolo ka ɲɔgɔn danfogoba o bena dayɛlɛ Ouagadougulakanw fɛ Burkina Faso février kalo tile 22 natara. Ni jabofogo ni tako 29nan kɔni o bena dayɛlɛ ni nusɔngoya le min bɔra Mali ka jabolangana Sulemani Sise ka fatoli la. Nin dusukun tɔɔrɔ in ka bon kosɛbɛ sabula Sulemani Sise le sugandira ka bila lɔnnikɛla minnu ka ɲi ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kiiri tigɛ maa minnu be ɲɔgɔn dan na étalon d'or di Yenigara ni o ka jaw ye an min wele ko long métrage fiction. Anw y'an ka kuma barani tɛnkun Sulemani Sise ka baarakɛla ɲɔgɔn dɔw ma. Sulemani Sise ko bɛɛ labɛnnen a y'a fɔ André l'Aventurier. André l'Aventurier bɛɛ wele film filɛ tabali kan ko wala ko cɛ in kɔni a tɛ se cinéma la dɛ maa miiriya baara a dusu baara ayiwa an bɛna dɛmɛ o y'a sɔrɔ ne fana ye dɔ sɛbɛn ka bila n yɛrɛ bolo. Donc o sɛbɛn in fana o y'o labɛn o y'a bɛɛ labɛn ne ye n ka premier long métrage kɛ k'a sɛbɛn o yɔrɔ la laada ka na tourner yan n ti saya ye koyi ni ye nin jateminɛ Sulemani Sise a taara la yɔrɔ la. Sulemani Sise ale kɔni kolen no kosɛbɛ Fespaco kɛnɛ kan sabula ale ka ja fila tun ye jɔnjɔnba sɔrɔ min ye étalon d'or ye san 1979 ani san 1983 tɛmɛnen. Kadi Darame ye baara kɛ ni jabolangana nin ye a hakili jigira ko dɔw kɔ. A y'a ye ko ne ye cinéma mɔgɔ ye ne ye comédienne ɲuman ye a ko f'i ka na n'i ka fauteuil n b'a dulon n ka bureau la cinéaste mɔgɔw ni comédiens ka photo cɛla. Sulemani yɛrɛ jogo o ye adamaden basigini ye wa adamadenya tagabolo o de ka d'a ye ani ka se ka farafinko ni lɔnko ni seko ni kɔrɔlenko ninnu yiriwa. N'i y'i kɔrɔsiri kɛ a ka film min b'a wele ko fiɲɛ kɔnɔ a y'i farafina tagabolo ɲuman dɔw yira mun b'a yira k'a fɔ ko farafina ti yɔrɔ lankolon ye. Ko bɛɛ tun da kelenya ka se ka Sulemani Sise bisimila Ouagadougou. François Akwabu ale bila n'o bisimilali ani ka maaw ka dugutagako ɲɛnabɔ Fespaco ra. On avait planifié son voyage pour le 20. An kun y'a ka taama labɛn ka bɛn ni février kalo tile 20 de baw a tile 21 ni filanan pankuruko kun ka gɛlɛn kosɛbɛ Bamako o la a kun kan ka na tile 22 février kalo ne ka segin mars kalo tile filanan de n'a kun sera yan nɔ ale mun yɛrɛ jatalaw ka maakɔrɔ ye a kun kan ka jigin dunan jiginso min n'an b'a wele ko Azalɛ Hotel a sanburu numéro fɔlɔ ni o yɛrɛ tɔgɔ dan bɛ Sanbɛn Usman na nka bi an bɛ waati min na a numéro ko yɛrɛ bɔra la ne ka tɔgɔ di Sanbɛn Usman ma. Mais qui est toujours plein de souvenirs. Nin kunnafoni sanga nin bɛ bɔnɛ bale jigi Fespaco ɲɛmaa fɛ Musa Alex Sabadogo. C'est un grand vide parce que la composition d'un jury yɔrɔ lankoloyara bawo minnu taara kiiritigɛ kama jateminɛ kɛra u kan baara min don a ma nɔgɔ kuma bɛ fɔ a taabolo kan wa minnu sugandira mɔgɔbaw don u bɛ kan kelen de fɔ hakilina kelen de b'u bɛɛ la sisan an ni marabagaw bɛ hakili jagabaw la walasa ka dɔn an bɛna ŋaniya min ta yan ni sini cɛ. Les plus hautes autorités pour voir ce que nous allons décider d'ici demain. Fespaco o tako 29nan kɛnɛ mana sigi hinɛ seli ani hakilinajigiya hɔrɔnya o bena lase Sulemani Sise ma. Nin tun ye Kadaya Tarawele kumakan ye ka bɔ Ouagadougou, Burkina Faso.